Dafara e passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Dun warata de. O koni kuma tala sa. E ka sama moneto yi. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filɛ nin. Wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Hôtel Lafia. Hôtel Lafia, Dagaro Benendo, Sebare, Bagetaba, secteur 3 kɔnɔ. Ka taa se Dakabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara kiliyanw ka lafiya kan. K'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni. An bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye. K'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo secteur 3 a fɔ Hôtel Lafia. Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna. K'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ. An bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation di Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An filɛbaaw ni a lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi wulada in na kibaruyaw an bɛna olu lase aw ma k'an to Burkina Faso FESPACO ale tako 29 o kɛnɛ kan min ye Air Burkina maaw ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen n'olu y'an dɛmɛ nin baara in na k'a bɛɛ lajɛlen fo FESPACO lamɛnbaaw ka taa se Mali ministre min bɛ seko ani dɔnko kunna kɛnɛ an ka se k'a sɔrɔ CNSM k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Mali kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ seko ni dɔnko kɔkɔrɔmadɔnni baara kɛ Asani Kone Nuhu Keyita ka taa se Amadu Sidibe ma ani Musa Kamara an bɛɛ lajɛlen an bɛ yan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn wulada in na an b'an ka baabu daminɛ ni tasibila ye Amadu Tal
bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko ale minɛna ɲoronkaw fɛ yen ɲoro di sahel a kɔnɔna na desanburu kalo tile 26 masinakaw ka bolofara min bɛ yen n'o sigilen don bamajɔ ale n'u ka walekɛbaw fɛ olu de y'a jira k'a fɔ k'u ye nin kalifaba in minɛ n'o ye amadu adi tali ye kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ kibaruya foyi tɛ ka sɔrɔ min ye an ka nin mukadamuba in an ka nin karamɔgɔba in ka kibaruyaw kan waati dɔ la o tun ye kibaruya dɔw fɔ olu nkalontigɛra wa bi min ye février kalo tile 26 ye o bɛ kɛ kalo 2 ye min ye tijaniya ɲɛmaaba in n'o ye cɔrɔnɔ amadu adi tali ye ale kɔni minɛlen don taasibila ka ɲɛsin a ma an b'o kɛ nin kɛnɛ in kan yan sabula nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a bɛ fɔ min ma sa ko tijaniya maaw ni o ye maa minnu ye kɔlɔsitigiw ye olu ka ɲɛmaa belebeleba de don n'o y'u ka confrérie tijaniya ye ale de y'o ɲɛmaa belebeleba ye bi in na an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'an tulo don a kibaru duman na PDG Ofidi Niger ye ale ye ɲɛfɔli kɛ baaraba minnu bolodalen don ale bolo sa ka kɛ ni u ka jɛrɛ min kun sigira sen kan n'a fɔ ma conseil d'administration ta ko 54 kɛnɛ kan se min bɛ ofisi ye baara minnu bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na min ye jɛrɛ ta ko 55 in fana ye ka kɛ ni o laɲiniw bɛɛ lajɛlen ye a ɲɛmaaba n'o o ye Badara Alu Tarawele ye a ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ so k'a to sa Ofidi Niger ye ale ɲɔgɔnna sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ sɔrɔ farafinna an fanfɛ bolo fɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na wulikajɔ min bɛ se ka kɛ o la baaraba minnu bɛ se ka kɛ o la dɛmɛ bɛ bɔ yɔrɔ minnu na nin bɛɛ lajɛlen fa sirilen don sɛbɛn in kɔnɔna na bamananw ko ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan na kɛ a la ta kan o ye musakako ye min ye Badara ye a ye ɲɛfɔli kɛ o la segukaw ka Ofidi Niger a bibilama ye kɛnɛ min b'u bolo dugukolo min b'u bolo ji min b'u bolo baara minnu bɛ ka kɛ bi dɔ bɛ se ka fara o kan ka dɔ fara sɔrɔ kan maaw fana bɛ se ka na fana ka na dugukolo tɔnɔmada k'olu minɛ ka se ka baara kɛ n'olu ye a tɔnɔ bɔli min ye baara min bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na ofisi ale ka laɲinibaw ye o ye i n'a fɔ directeur y'a fɔ cogo min ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ degun n'a ta bɛɛ waati kɛra cogo o cogo la min ye Ofidi Niger ye a kɛlen don ka plan kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan san 2025 in kɔnɔna na maa kan ka i ɲɛ jɔ a la sabula a baaraw a na se ka nafa don Mali yɛrɛ jamana kun maa minnu bɛ yen n'olu kun ye u sigiyɔrɔw bila Baɲankarakaw fɛ yen a caman y'a yira sa k'a fɔ ko bɛn ni kelenya ko bɛ ka na guwa 50 olu kɔni segira ka na Baɲankara kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen kibaruya ye min ye studio tamani ye ale kɛlen don k'a fa siri ka ɲɛfɔli kɛ maa kun fɔlɔ minnu kɔni nana sa jɛkulu min bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na Baɲankara kɔnɔ olu ye wulikajɔ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na baloko bɛ kɛ cogo di siyɔrɔko bɛ kɛ cogo di ka se ka u dɛmɛ u ka segili bɛ nɔgɔya cogo min na u ka sigidaw la caman y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni nisɔndiyalen sigilen don ka na min ye fulaw ye ale ni dɔngɔnɔw u caman y'a yira sa k'a fɔ ko waati sera baara minnu bɛ yen bi o bɛ se ka kɛ cogo min min ye Seni Bari ye n'ale ye maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'u segira ka na olu ka kuma lasela ye a ko tiɲɛ na ko min ye u ka segili ye k'u ma gɛlɛya foyi y'a la wa u segilen ka na u sigiyɔrɔ fana na fana u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a kɛra kinikini ye u bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ bi u bɛ min ɲini fulaw ni dɔngɔnɔw fɛ bi o ye kɔni u kana siga fiyewu u ka segin ka na Bari ale ka kumakan ye o ye tiɲɛ don segili ka gɛlɛ caman ma maa min yɛrɛ bɛ yen n'o bilalen don nin ko in kunna Baɲankarakaw fɛ yen n'o ye Poli Togo ye ale ko olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ waleya min daminɛlen filɛ nin ye bi ko tɛ koyi san 2023 olu kun ye dɔ kɛ maa dɔw kun sera ka segin ka na o la min ye nin waati in na sa u sera ka taa ni ka segin 10 kɛ Baɲankara ale ni Seware ni ɲɔgɔn cɛ maaw bɛ se ka na cogo min na duguden caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu labɛnnen don ka na koyi ko sabula foyi tɛ faso bɔ wa min ye welewelemada ye o fana kɛlen don bi k'a fɔ maaw ɲɛna k'u ka se ka na minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka segin u yɛrɛ ye fana a y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ fana tigɛ olu bɛ se cogo min na ka segin hɛrɛ ni baden kɔnɔna na sabula caman bɛ yen segili ka d'u ye nka musaka o ko gɛlɛya bɛ u la u kan ka taa sigi yɔrɔ minnu na u kan k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ cogo minnu na min ye baaraw bɛ se ka sen don cogo min na Togo ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni dan tigɛlen don u bolo wa min ye maaw ye maaw fana talen don sa yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min ye dugudentɔnw ye olu b'a la maa kura minnu fana bɛ yen n'olu kun nana ka bɔ Urugondokaw fɛ yen ale ni Dari Jalube Kasa ani Baɲankara min ye maa 51 kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen sera ka segin bi ka taa o sigiyɔrɔw la i n'a fɔ a fa sirila cogo min waati min na Mali kɔnɔna na maliyɛn minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ olu bɛ ka segin ka t'u sigiyɔrɔw la
américain olu fana ye pankurun bila ka na ni maliyɛn 5 ye an ka jamana den 5 olu kɔni bɔra lamɛnnikɛnkaw fɛ yen u sera Bamako koyi a bɛ fɔ o ma ko vol charter ministre min bɛ maliden minnu bɛ kɔ ka o ka chef de cabinet o y'u kunbɛn a yira sa k'a fɔ ko maa ninnu kɔni nana yɔrɔ min na u yɛrɛ y'a yira sa ko u nisɔndiyara n'i y'u ɲɛdaw ye i b'a ye k'a fɔ nisɔndiya kɔni b'u ɲɛdaw kan koyi u yɛrɛ ye foli ni tanuni kɛ ɲɛmaaw ye ka bolomasegin kɛ u kɛlen ka na segin u fa dugukolo kɔnɔna na bi min ye maa ninnu ye sa maa 5 in olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ lamɛnnikɛnkaw fɛ yen américain kɔni de kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu kan ka segin ka na an ka jamanaba in kɔnɔna na u yɛrɛ segili ka na min ye Mali ye sarangana kɛra a la Musa Aga Tayer ale yɛrɛ ko ale fana bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin k'a fɔ maa ninnu ko k'u bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Musa Aga Tayer ma sabula a ye dɛmɛ d'u ma Mali gouvernement tɔgɔ la sisan kɔni olu segilen filɛ ka na u bɛna se ka baaraw kɛ cogo di ni maa 5 o de kɔni ye u ka laɲiniw ye jɛɛrɛ min bɛ kɛ sa ka adamadenw tɔbɔtɔ ni o bɛ tali kɛ maanifinya yɛrɛ ko minɛcogo la ni o fana bɛ tali kɛ sa maaw bɛ se cogo min na ka se ka dɛmɛ kɛ maaw ye u bɛ se cogo min na k'u ka yiriwali baaraw kɛ fo ka taa se u ka adamadenya kow bɛɛ lajɛlen ma sa o tɔgɔla kɛnɛ min bɛ sigi san 5 a tako 5nan o baaraw kɛra Bamakɔ kɔnɔna na koyi tako 5nan in na sa min ye protection sociale ko ye ɲɛfɔli kɛra a la maliyɛn minnu bɛ yan maliyɛn minnu bɛ kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i yɛrɛ tanga ka se ka baara kɛ waatiw kɔnɔna na u y'o fɔ a yira sa ko min ye baara in ye tile 3 baara don koyi hakili jagabaw kan ka kɛ maanifin yɛrɛ ka hakɛw maanifin bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na min ye i ka se ka i ka hakɛw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'i to baara kɔnɔna na ka se ka bilankɔrɔ kɛ min ye bilankɔrɔ min tɛ dɛsɛ fiyewu min ye dɛmɛ min fana bɛ kɛ gouvernement fɛ k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan protection civile baaraw la olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la kɛnɛ in kan kɛnɛya minisiriso a ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo n'o ye colonel Asaba Jalo ye ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ko in ale daminɛ yɔrɔ la Paɲangara ale kɔnɔna na hali bi k'a fɔ Douansakaw fɛ yen Douanza min ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sa olu wulila ka bila ka taga yen groupe électrogène min ni jamanakuntigi y'o di ka t'o sigi sen kan sifinnakaw kɔni tun y'a yira sa k'a fɔ ko groupe électrogène min dira olu ma jamanakuntigi fɛ a tun tɛ ka se ka baara kɛ nka nin waati laban in na maaw bilara ka taa min ye Douanza yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka kɛ ni jamanakuntigi ale ka laɲini ye yaasa groupe minnu bɛ se ka bila baara la cogo min na kuma tɛ funteni min daminɛtɔ filɛ nin ye ale ni Sunkalo Baɲangara Douanzakaw olu fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na Mali ale gouvernement y'a yira k'a fɔ ko ɲinan san k'o ye seko ni dɔnko o san ye o hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min sigilen don bololabaarakɛlaw ka minisiriso kunna seko ni dɔnko ni dunanjigisow ale kɔni ye a yira sa ko ni Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 10 Bamakɔ CICB la salle de banque kɔnɔna na sa baara in kɔni nun donni bɛna daminɛ san in a bɛna sigi cogo di a baaraw bɛna kɛ cogo di welemadaw bɛna kɛ cogo di seko ni dɔnko bolofaraw bɛna mun ni mun kɛ sini ko bɛɛ lajɛlen wele don i ka t'o lamɛn CICB la nɛgɛ kanɲɛ 10 waati salle de banque ale kɔnɔna na minisiri ko in denfaya talen don ka di maa minnu ma seko ni dɔnko tigilamaw ngaraw min ye jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini Bamakɔ CICB kɔnɔna na a bɛ fɔ o ma ko salle de banque san in a bɛ taa cogo di a baara bɛna kɛ cogo di ka taa bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ jamanadenw ye o bɛ an lana anw fɛ yan Wagadugu FESPACO tako 29nan o kɛnɛ kɔnɔna na ni maa min ko sinima bɔla i ko fini donna koyi Ivoiriyɛnw ka maa min bɛ yen n'ale bɛ fini caman dilan n'o ye pateau ye ale kɔni ye dunanjigiso dɔ ta yasa ka na n'a ka fini kuraw ye fini minnu bɛ yen n'olu ma ka di kosɛbɛ funteni bɔcogo min filɛ nin ye pateau a nani bolo fa k'a to Wagadugukaw fɛ yan min ye finiw fana n'o ye Famalakaw ka finiw ye min ye Jabɔlaw ka finiw ye maa minnu n'olu ye sangawiliw ye olu fana ka finiw a bɛɛ lajɛlen sa Pigwende Gilbert Ouédraogo n'ale ye Burukina jamana yɛrɛ o minisiri ye min bɛ seko ni dɔnko ni kunnafonidiko kunna sa fanga ka kuma lase la ale tun b'a ko kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko patew kɔni ɲinanama in a nana ni mɔdi caman ye mɔdi min ni sifinnakaw se b'o la wa fana kelen b'a kɛnɛ kan o tɔgɔ ye ko AES o kɔni donfini min ye kɔɔri paratalen ye bolo yɛrɛ la koyi k'o dilan fo k'o ɲɛ ka se k'o mamun kosɛbɛ a n'a sɔrɔ sa Burukinakaw yɛrɛ u yɛrɛ bɛ baara kɛ fini kan kɔɔri kan kosɛbɛ nka min ye pateau ta ye tiɲɛ na a ye a jara maa caman ye n sen sabula a bɛ yira k'a fɔ ko ale bɛ baara minnu kɛ a baaraw ma nɔgɔn min ye pateau kɛrɛfɛ fana sinimabɔla minnu bɛ yan sa olu fana bɛ ɲɔgɔn ye la sinimabɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di sifinw jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye sinimabɔko la sini sinima bɛ cogo di kunnafonidilaw min ye jabɔlaw ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u b'a fɛ k'u sen ka don jabɔko la olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka se ka taa o kuma in kɛ barosigi bɛ to senna fo sini
ni ala sɔnna ma k'u bɛna cɛ ni sɛbɛn minnu ye an na o da o tulo kan Norbert Zongo tɔgɔ la so min bɛ yan n'o ye yan maison de la presse ye yen kɔni jaw bɛ bɔ kunnafonidilaw ye don o don ja min bɛ yen sisan n'a bɛ fɔ ma ko Katanga n'o ye Dani Kuyate ka ja ye sotigi denkɛ ale kɔni ye fanga makama bɛɛ lajɛlen fɔ fanga dugumako fanga sanfɛko janfa bɛ na cogo di jamanakuntigiw nagakɔrɔ baarakɛlaw minnu bɛ musakakow ɲɛnabɔ minnu bɛ fɛnw kɛ olu ka kurutu janfa bɛ na ka fangaw dafiri cogo di minisiriw baara kɛ cogo nin bɛɛ lajɛlen wo misɛnw o de bɛ Katanga kɔnɔna na ko min ye gɔsɔnw ko olu ka dɔn baara in a fɛn kɔni bɔra kunungo wa fana n'ala sɔnna ma bi sini nɛrɛwaya fana kɔnɔna na a kan ka bɔ yen yani a k'a ka bɔ ko laban kɛ kabini ja in kɔni bɔra maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sa ko ja jumɛn bɛ se ka nin ko nin kunbɛn kabini an ye jaw ye sabula min ye Cadikaw olu fana nana ni ja dɔ ye o ye diya ye Mali sigi kelen don k'ale ka sango kɔnɔ sango sini ale na bɔ sini Burukina na min mana na sɔrɔ la an n'o fana da aw tulo kan kɔkan kibaruyaw la sa Cadi jamana ɲɛmaw olu ka kibaruya di ɲɛma bɛ maa min bolo ni o ye Général Ibrahim Mamad Saïd ye ale kɔni bɔra jɔyɔrɔ la ntɛnɛn tɛmɛnen ale min yɛrɛ kun y'u ka service de renseignement ɲɛmaa ye maa min bilara a nɔ na sa o ye Abdou Idrisso Sorgono ye ale yɛrɛ kun ye dangan ye baarakɛyɔrɔ in na fale in kun kɔni ma fɔ maa ye nka nin waati in na min ye Cadikaw ye olu bɛ ka falen caman sigi sen kan yaasa cogo min na baaraw olu bɛ se ka taa taabolo kura fɛ ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲinibaw ye République démocratique du Congo ale kɔni ka jamana kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye polisi 200 ye polisi 200 ni sɔrɔdasiw k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye marifa bila koyi jɛkulu marifatigi min bɛ yen n'o ye M23 ye u taar'u sonsoro olu kɔrɔ k'a yira k'a fɔ sa ko n'olu na baara kɛ bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko M23 in ale kɔni kɔkɔrɔma donnen don nin waati in na nka min ye maa mafalen caman ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa ninnu ye minnu filɛ nin ka taa sujuru bi k'a fɔ ko u na baara kɛ ni M23 ye ko se foyi t'u ye duguw binna fanga tɛ yen u tɛ se ka kɛlɛ kɛ wa n'u m'u farati u bɛ bɔnna u ni na waleya in kɔni kɛra waleyaba ye komisariya min bɛ yen n'o bɛ Bukavu kɔnɔna na maa 200 in kɔni nana ka n'u ka marifa da koyi olu filɛ nin ye bi M23 n'a y'u kɛ cogo cogo u bɛ ten tiɲɛ na olu tun bɛ Kongo ka gun kan min ye Kongo ye dugu minɛnen don o la o y'a to sa olu kɔni ka marifa da halisa ale Kongo ko in na farafinna kɛmɛ a tɔnba ale bɛ ka wuli ka jɔ kɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min maa kɛrɛnkɛrɛnnen olu sugandira sa olu ka se ka taga cɛfɔ ni kanbɛ baaraw kɛ Uhuru Kenyatta n'ale ye Kenya jamanakuntigi kɔrɔ ye Nigeriakaw ka Olusegun Obasanjo Ethiopiakaw ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Ale Mariam Desalegn ye ninnu bɛɛ lajɛlen de sugandira sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min Luanda ni Nairobi kɔnɔna na ka se ka baara kɛ RD Congo basigi bɛ se ka n'a ye cogo min na CEDEAO ale fana bɛ labɛnw na labɛn minnu n'u a y'o jɛrɛ daminɛ nin kalo in tile 24 a bɛ taa kuncɛ kalo tile 28 maa mafalen minnu b'u bolo u ka bolofara minnu bɛ yen n'o bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna bɛɛ ni kelenya jɛ minnu b'u bolo musakako ɲɛnabɔ yɔrɔ minnu b'u bolo tile 5 baara in k'a kɛ kun ye mun ye CEDEAO ka kuntilenna CEDEAO ka taacogo CEDEAO yɛrɛ bɛ se ka falen kɛ cogo min na a b'a fɔ masaka ka force attente n'o ye maintien de paix ye k'o kurakuraya k'o sigi sen kan Botswanakaw fɛ yen maa 8 ɲɔgɔnna olu kɔni fatura koyi min ye sanji ye ale de tiɲɛniba kɛ Botswanakaw fɛ yen u ka faaba n'o ye Gaborone ye k'u k'u famana ka nin ji ɲɔgɔnna ye ji in ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o jɔlen don a y'a bɛɛ lajɛlen walagata ka taa n'a ye dugudenw yɛrɛ kamana gannen don a ko la kosɛbɛ Haïtikaw fɛ yen olu ka jamana kɔnɔna na sa Kenya polisi dɔ n'o tun bɛ casque bleu tɔgɔ la ko u y'ale faa koyi o kɛra jɛkulu fɛ sa jɛkulu minnu fana ka marifa ta bi n'u yɛrɛ bannen don pewu jamana ale ka baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen ma États-Unis jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye ko ale ni Macron ye ɲɔgɔn bisimila États-Unis jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la n'a fɔ ma ko Maison Blanche baara ninnu kɔni ye tali kɛ min ka sa ani kumaw bɛɛ lajɛlen o ye Ukraine ko kuma ye nka Macron bisimila cogo Macron kunbɛn cogo masakɛ bɛ kɛ cogo min ko a kɛra lamaloyali dan ye min ye Emmanuel Macron ye a bana ta taakun ye min ye a bɛ min kɛ kɔrɔlen k'o ma se ka sɔrɔ nin ko in kɛnɛ kan sen n'an bɔr'o la sa an bɛ segin ka na so n'an nana so an bɛ taa jamanakuntigi ale ka musaka min bɛ yen n'o bɛ ka di Fana ni Joyila olu y'u niyɔrɔ sɔrɔ koyi maa minnu bɛ yen n'olu ye dɛsɛbaatɔw ye lujuratɔw ye min ye Agibu Danbele ale taara Fana ni Joyila ko taama in kun ye mun ye dɛmɛ k'o ta ka t'o di jamanakuntigi tɔgɔ la
sunkalo min setɔ filɛ nin ye maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min ye jamanakuntigi ka maa cilenw ye fanakaw fɛ yen u kɔni ye min di sa o ye donbolo 150 ye donbolo 150 ye mun ye malo ale kilo 50 sukaro kilo 50 ka taa se tulu ma makɔrɔni tulu bidɔn k'olu bɛɛ lajɛlen di maaw ma cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'a ye sunkalo kɔnɔna na min ye Agibu Danbele n'ale ye jamanakuntigi ka nagakɔrɔmɔgɔ ye a ko nin kɔni ye ko ye ko min nin daminɛna a mɛnna a kɛ kun ye sa jamanakuntigi ale bɛ se ka dɛmɛ ta cogo min na ka di maaw ma nka u kɔni bɛɛ lajɛlen sɔnni se t'u ye nka degun bɛ maa minnu da la maa dɔw sugandira a ka se ka di olu ma fana ta tɛmɛnen kɔfɛ sa u taara Joyilakaw fana fɛ yen o ɲɔgɔnna 150 o de dira maaw ma maa minnu bɛ yen sa n'olu ye fana ɲɛmaaw ye maire ka danga ka taa se faso cakɛda bolo fana fɛn fɛn bɛ Joyila kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ maire ka danga n'o ye Salifu Sidibe ale ye foli kɛ ani bonyamasegin kɛ maire tɔgɔ la k'a yira sa k'a fɔ ko nin diyar'u ye ko a bɛnn'u ma foraziw dira olu ma min ye kɔlɔnw sen olu fɛ yen minɛnw dir'u ma ka taa se ambulansiw ma bi ni jamanakuntigi nana ni nin ye olu se ka foyi fɔ ni tanu ni bonyamasegin ni waleɲuman dɔn tɛ ka ɲɛsin général d'armée Asimi Goyita ma k'a k'a cɛsiri hali bi maliden minnu bɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ o ka se olu fana ma maaw bɛ se ka lafiya cogo min na kuma tɛ sunkalo ye ale min setɔ don an ye min sɔrɔ wulada in na ka da aw tulo kan o de ye nin ye k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn k'a yira walasa k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma su in na mali ja belebele kelen min na bɔ bɛɛ sigilen don k'o kɔnɔ yan Wagadugu sini sufɛ sa an ka ja min bɛ yɛlɛn ka tɔgɔla walan kɛnɛ kan n'o ye Sango ye o fana bɔli bɛ kɛ su in na kɔni ja belebelew minnu kɔni bɛ yɛlɛn ka tagala walan nɔfɛ kosɛbɛ o jaw bɔli bɛna daminɛ Katanga ale tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ sa n ko ala ka dugu ɲuman kɛ si ni kɛnɛ laban ko ɲuman ala k'o d'a ma ala k'an ka jamanaw kisi ala k'an ka jamanaw tanga Falayi Keyita Keba Jalo a k'an bɛn sini anw bɛ Wagadugukaw fɛ yan fɔlɔ. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous.